lakaw fe Koutiala police ɲɛmaya bɛ maa min bolo nin waati na n'o ye commissaire principal de police Atayɛri Amidi ye ale ye sɛgɛsɛgɛli dɔ sigi sen kan a ka brigade lakaw fɛ nin kalo in tile 20 ani 21 siganama 2 tɛgɛ taara da olu ka maa minnu ye bingali kɛ sira kan ka maaw ka bolominɛw daraki u la ka mobiliw jɔ ka maaw daw disi ka k'u mɔmɔ ka fɛnw bɛɛ lajɛlen b'u kun brigade cɛdenw olu ye wuli ka jɔ kɛ k'u bolo da siganama 2 ka maa fɔlɔ in kɔni sa a bɛ fɔ min ma drogue ma sa ko cannabis o birikiden 20 yer'u bolo moto 2 téléphone portable ne kun ka téléphone dɔ buru na Koutiala va fɛ est ce que o t'a la iPhone b'a la iPhone 12 ala ye ka ɲɛrɛ fala ye kana girin ka jaabi i b'a lajɛ fɔlɔ yanni ka jaabi di i y'a la iPhone t'a la na iPhone t'a la ne ta t'a la o la sa polisilakaw fala ye u ye nin maa kofɔlen ninnu dugudenw nana kibaruya d'u ma koyi anw datɔ sugu la u y'an da an disi kan koyi k'an mɔmɔ wa min ye u ɲɛdaw bɛɛ kun dogolen don u ye busan kɛ k'an ba de bɛ dasi k'an si de bɛ k'an kana lakali maa ye kɔsayina ta in o de ma se ka kɛ dogo la fiyewu fala ye dugu min bɛ n'u b'a fɔ ma ko Siɲɛ ale ni Ndereso maaw miyankaw olu nana ka n'u ta da polisikalakaw fɛ yen koyi ko nin ko ma ɲɛɲini ninnu bɛna na sugu taa ni baara bɛɛ lajɛlen nɛgɛ bɔ olu la o la sa min ye Atayɛri Amidi ye ale m'a bila dagirinda la a ka brigade cɛbaw a y'olu wele olu ye wuluwulu ni salo kɛ ka wuli ka jɔ kɛ su ni tile fo ka t'u bolo da maa ka sa n'o ye siganama ye ide a bugunatigɛw ye nka u b'a wele ko baburu si bɛ san 29 na ale kɛra siganama fɔlɔ ye nka min ye bɛnmancɛla ninnu ye fala ye bingalikɛla ninnu ye k'u ka ɲɛmaa yɛrɛ de ye baburu ye baburu kɔfɛ ale bɛ taa minɛ waati min polisiw donnen u ka kamalen dɔ ye mugu ci ka tila ka duuru don fiɲɛ na ka taa n'a yɛrɛ ye nka u donna baburu ka so u taara mun sɔrɔ yen sa o ye dɔrɔgu kɔni ale pi pɔgɔden sefa wari 1,000,000 ani 280 u y'o sɔrɔ u bolo ye o dugusajɛ brigade mɔgɔw ma sigi tuguni koyi u taar'u bolo da siganama wɛrɛ fana kan o ye AS ale si bɛ san 18 na o fana minɛlen o ko k'olu don dɛ ko minnu ye Ndereso cɛkɔrɔbaw dasi fala ye k'olu don ale min dala cɛ o ale ko baburu de y'u ka ɲɛma o y'a sɔrɔ baburu minɛnen ale t'o kalama a ɲɛ ŋɔɲɛ baburu ɲɛ ŋɔɲɛ a ko ale ma caman da koyi ale kɔni b'a la ale ye petipetini ale bɛ lenafanya cini ninnu kɛ nka fɛn caman bɛ u tɛ ale t'i sɔn ka wasa ale yɛrɛ t'i wasa ka sɔn da la ni taliw kɛra dɛ k'a bɛɛ ye baburu de ye o la sa nin siganama 2 sɛbɛn taara ka da u ka Amidi n'a ka mɔgɔ fɛ fala ye k'u ka taa kiiri tigilamaw fɛ yen yaasa u bɛ se ka t'u ɲɛfɔ cogo min nin baara kɛcogo ɲuman o bɛ bɔ polisi directeur ba n'o ye inspecteur général de police contrôleur général de police Yusu Kone ale fana bɛ baara kɛ ministre min bɛ jamana kɔnɔ lakana ka ko kunna n'o ye général de division Dawudu Ali Mohamedi nin ye baara kɛcogo k'a ɲɛna min ye Koutiala police so ye ko k'u fo k'u waleɲuman dɔn baara kɛcogo ɲuman na n'u ka direction régionale sɛbɛn fasirila maa min fɛ o ye Kɔnpoli Berete ye ale bɛ polisi direction ba la Bamakɔ yan k'an b'a yɛrɛ fo fala ye ko n'i bɛ polisiw wele ko o ko la Mali fantan 4 101 n'i y'o dasi i bɛ polisilakaw